Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔma jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔngibaro kɛnɛ kan na bi dɔngibaro kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma tɔnbutukaw fɛ yen nɔ bɛnbɛrɛ ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka maaw fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka u kala kunnafoni kolo ale kɔlɔlɔw la an kumaw kan bi dɔngibaro kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an taa jafarabeekaw fɛ yen nɔ min ye dugudenw u nisɔndiyara buna adamadenya dɛmɛ ale kɔni sɔrɔla u fɛ min bɛna kɔngɔ ni minɔgɔ bɔ u la an kumaw fana kan bi dɔngibaro kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na a y'aw bisimila dɔngibaro kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala y'aw bisimila kokura dɔngibaro kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an bɛ taa tɔnbutukaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɔni kɛra min ye bɛnbɛrɛ maaw kɔni fɛ u ka projet hukumu kɔnɔ projet min ni o bɛ wele ko ALICE ka se ka sifinnakaw ani école karamɔgɔw ka taa fara sigida maa ɲɛmaw kɔni kan kunnafonidilaw ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka u lafaamuya kunnafoni kolo ale kɔlɔlɔ la o de kɔni hukumu kɔnɔna na maa minnu ni olu ka baara kɔni ɲɛsinnen don kunnafoni kolo ale kɔni carili ma bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ fo ka taa se an ka kunnafonidi siraw kɔni fɛ min ye kɔlɔlɔ minnu bɛ o la bɛnbɛrɛ maaw u ye o kɔni ɲɛfɔliw kɔni kɛ ka jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kunnafoni kɔni sɛgɛsɛgɛ a bɔra yɔrɔ jumɛn ani tiɲɛ don wa galo don ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini k'a dɔn jani kunnafoni ka se ka cari fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ o de la min ye bɛnbɛrɛ maaw kɔni ye a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jɔyɔrɔ la nin ko in kɔni na bari sabu ko an bɛ waati min na ni o ye bɔlɔlɔ ko tile kɔni ye fɛn min ye kunnafoni fitini a kɔni bɛ se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a cɛnninɔ a bɛ se ka bonya n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ kɔni tɛ o de la ko jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔba bɛ an na ka se ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ jani an ka cari. An bɛ taa jafarabeekaw fɛ yen nɔ tɛnɛnku ale kɔni sɛrikili la wulikajɔ belebeleba kɔni kɛra ni ka balo dɛmɛ ka o kɔni ta ka ɲɛsin jafarabe kɔni ma maaw nisɔndiyara bari sabu a bɛ kalo caman kɔni bɔ balo tigɛlen don yɔrɔ kofɔlen kɔni na fɛn min ye o de la kabini mɛ kalo tile 15 san 2026 nin balo ninnu kɔni bisimilala fɛn min ye jafarabe ale kɔni kɔnɔna na minnu kɔni falen don balo la balo minnu ni maaw kɔni mago bɛ jɔ o la o de la maaw kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ bari sabu maa caman kɔni bɛ sɛgɛn ani tɔɔrɔ jugu kɔni bɛ o kan ka sababuya kɛ min ye balo kɔrɔ o kɔni banna jiginɛw kɔni kɔnɔ kura ale kɔni ma se fɔlɔ o de la fɛn min ye nin balo in kɔni nana ka se ka na maaw kɔni nisɔndiya kosɛbɛ ni ka u bɔ gɛlɛyaw kɔni kɔnɔna na o de la u ye balo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka jateminɛ kɔni kɛ sɔɔni ka sɔrɔ ka saradali kɔni kɛ k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu n'a ka kan olu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔni kɔnɔna na kalo caman gɛlɛyaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ maa minnu ni olu kɔni ye nin minɛ ninnu kɔni bisimila ni o ye yɔrɔ kofɔlen ale maa ɲɛmaw ye u ye foli ani waliɲumandɔn kɔni ta ka ɲɛsin dɛmɛ kɛbagaw kɔni ma maa caman bɛ yen ko olu na bɔ degun na ni dɛmɛ in sababuya la. mɛ kalo tile 13 san 2026 Bamakɔ yan nɔ diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ balo sinsinni koɲɛw mɔ ni o ye PAM ye u ye u jɛɲɔgɔnw ani u baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilina falen falen kɛ faso Maliba a buna adamadenya lahalaw kɔni na u ka jateminɛw kɔni na min kɔni kɛra novembre kalo san 2025 maa miliyɔn 1 n'a kunkanfɛn de bɛ yen minnu kɔni mago bɛ balo la jamana in kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ka kɛ ni o lahalaw ye PAM kɔni bɛ wulikajɔ la fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ waasa jamanadenw olu bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na o de la u ye dɛmɛ lase maa min ma o ye taa maa 152 bɔɲɔgɔnko kɔni na min kɔni kɛra san ale kalo 3 fɔlɔ kɔni kɔnɔna na fɛn min ye maa 33 bɔɲɔgɔnko olu fana ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɛn avril kalo tile 30 ma fɛn min kɔni kɔnɔna na an ka jamana ani dɛmɛbaa jɛkulu ka taa se PAM ma u kɔni ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara in bolo da ka kɛ ni nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye ko hali sisan maa caman bɛ minnu kɔni bɛ degun kɔni kɔnɔ ka sababuya kɛ lakanabaliya ani musakaw dɔgɔyali kɔni ye o de la wulikajɔw ko dɔ bɛna fara bɛɛ lajɛlen kan waasa maa minnu degunnen don u bɛ se ka bɔ degun na cogoya min na. Save the Children Mali maaw olu bɛ wulikajɔ la waasa ka se ka maaw kɔni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin minnu ni olu balocogo kɔni man ɲi ni u kɔni kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ u la waasa u bɛ se ka bɔ o degun na cogoya min na u ka projet min bɛ wele ko
maplu o kɔni hukumu kɔnɔna na u bɛ wulikajɔ kɔni na ka se ka balo kɔni di denmisɛnninakaw ma minnu kɔni ni seba tɛ u somaaw kɔni ye ni u bɛ degun kɔni kɔnɔ. O de la u kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bolo da ni ka se ka fɛn min ye dɛmɛw kɔni sɔrɔ ka ɲɛsin ni denmisɛnninakaw ma, denmisɛnninnaka minnu ni olu kɔni t'a la ka balo i n'a fɔ u kan ka balo cogoya min kɔni na ka sababuya kɛ seba kɔni tɛ u somaaw kɔni ye. U ka wulikajɔ ko a kɔni b'a la ka nɔ kɔni bɔ, bari sabu ko denmisɛnnin caman kɔni bɛ yen u ye dumuni kɔni di olu ma, olu balo cogo b'a la ka ɲɛ, u bɛ ka fangaw kɔni sɔrɔ. Fɛn min ye ko ni ye denmisɛnnin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye ni u kɔni b'a la ka bɔ nɔgɔ la, i b'a sɔrɔ wulikajɔ de kɔni b'a la ka kɛ du ani kɛnɛya tigilamaw kɔni fɛ fo ka taa se buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw ma waasa ka se ka balo cogo ɲuman ka o di jamana in ale denmisɛnninnakaw ma. An bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ u ka san 2026 ale bange kɔlɔsi wulikajɔ baaraw kɔni kurunbɔ karila k'a fara min ye kansɛri bana ale kɔni kɛlɛli kɔni ka fɛn min o ye babuse min kɔni ta o de ye k'a jira k'a fɔ min ye denbaya ka ale kɔni labɛn ni ka denw cɛ janya ɲɔgɔn na k'o kɔni hakɛ min ni bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka a sɔrɔ sifinnaka fara lojuratɔ kan ko bɛɛ de kɔni kan ka a kɔni sɔrɔ. O kɛra ɲinɛnta in ale babuse kɔni ye fɛn min ye Gawo kɛnɛya sabatili maa ɲɛmaw olu ka lakɔlɔsiliw la u y'a jira k'a fɔ ko san 2025 kɔni kɔnɔna na maa minnu ni olu kɔni ye bange kɔlɔsi matarafa 100 sigi la o taara maa 9 n'a kunkanfɛn kɔni na. Ɲinɛnta in u kɔni bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ min ka bon ni sango ta kɔni ye. O de la u kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ maa 3,280 bɔɲɔgɔn ko k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bange kɔlɔsi matarafa cogoya min na minnu kɔni cɛ la min ye maa 984 olu ta bɛ kɛ bange kɔlɔsi kuntalajan ye. Wulikajɔ in ale kɔni daminɛlen a yera k'a fɔ min ye INFE maaw olu kɔni ye bange kɔlɔsi ale fura caman kɔni di fɛn min ye waasa maaw kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na ni ka se ka wulikajɔ kɔni sabati fo ka taa se coopération alimandi maaw kɔni ma. Ninnu bɛɛ lajɛlen don wulilen don k'u jɔ waasa nin baara in a bɛ se ka ɲɛ Gawo ale marabolo la cogoya min na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la min ye diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ma ni o ye OMS ye. U ye tantan gosi k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Ebola bana ko wulikajɔ kɔni ka kɛ waasa ka se ka a kunbɛn. O de la a yera k'a fɔ ko fɛn min ye Ebola bana ko a kɔni yera République démocratique du Congo ni o ye Congo RDC ani Uganda jamana kɔni na k'a sababuya kɛ banakisɛ dɔ kɔni bɛ yen ni o bɛ wele ko budi boye ko o kɔni kɛra sababuya ye ni ka Ebola ka a kɔni kunbɔ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na. O de la fɛn min ye wulikajɔ kɔni kɛlen don waasa ni bana in a kana cari diɲɛ kɔni kurukara kɔnɔna na ha ka ja farafinna kɔnɔna na. An bɛ taa Afganistan ale jamana na PAM kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ ko Afganistan jamana kɔni kɔnɔna na min ye olu bɛ wulikajɔ kɔni na ni ka denbaya miliyɔn caman kɔni dɛmɛ waasa ka se ka u kɔ kɔni da kɔngɔ ani minɔgɔ la ani baloko juguya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani denmisɛnninw olu ta ka juguya la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni kan ko sango fɛn min ye maa miliyɔn 12 bɔɲɔgɔn ko olu de kɔni ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ balo ale kɔni hukumu kɔnɔna na. PAM ka kɔrɔfɔw la ko fɛn min ye musakaw kɔni dɔgɔyalen ni ka dɔ bɔ bunadamadenya dɛmɛ la ko o kɛlen don sababuya ye ni ka degun kɔni lase jamana caman kɔni ma. O de la PAM kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛw kɔni ma bolo da ko denmisɛnnin caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɛna bila baloko juguya kɔnɔ k'u ka ɲɛnamaya bila farati la. An lamɛnbagaw m'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn a ka tuloma dali la. Ni kun ye bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM dɔnkibaru ye an b'aw fo a ka tuloma dali la. A k'an bɛɛ waati wɛrɛw la a laseraw m'aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye.
tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.